Ambe wala nyuma voli la se aw mali kɔnɔ ni mali ko ka interview la semaine dɔgɔkun sigi dɔgɔkun baro bi angeme ka mami bisimila o ye madame Jara Raki Talla a kɛra ministre ye an ka jamana kɔnɔ ministre min ɲɛsinnen kun do foroba cako mɔ ni ka laban ka kɛ jamana ɲɛmayaso ni fangabondaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔba fɛnɛ ye bi madame Jara Raki Talla furanjɔrɔ fanga wasablo kɔnɔ o dendo ba bɛ se k'a fɔ o ɲɛma dangan duruna a b'o jɔyɔrɔ la bi an bɛna kuma fɛn min kan o ye kuma lɔko ye jamana yɛrɛ kunkanko Mali jamana ani baaraw minnu kɛra wasablo fɛ furanjɔrɔ fanga kɔnɔ baaraw minnu fɛnɛ boloda bɛ a fɛ kuma fanba a bɛ munumunu ninnu de dafɛ k'a fɔ aw ye ko aw dangana aw minnu bɛ k'a lajɛ nin kuma in na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn madame Jara Raki Talla i ni ɲankuma an bisimila diyara n ye dakuruɲɛ fila foli kala sanfɛ bɔ mo be Sherifla TV ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ana a promoteur ka foli labila an ka ɲɛmaba ye n'o ye Elhaj Sherif Madani Aidara ye an ka cɛkɔrɔba ɲuman ne yɛrɛ kɔrɔkɛ don ka foli lase an filɛbaga caman bɛɛ lajɛlen ma n'o ye Sherifla TV ka fidèles ye donc ne b'aw bisimila bi CNT hukumu kɔnɔna la CNT yɛrɛ kɔnɔna la jamana kunkanko kan a diyara n ye ayiwa madame Jara Raki Talla honorable an b'a fɔ ten yala san 2022 min ngunjɛlen filɛ nin ye an b'a dɔn k'a fɔ a kɛra kuma kɛrɛnkɛrɛnnen ye Mali jamana bolo ani san dɔw ma kɛɲɛ tiɲɛ don diɲɛ yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ san in kɛra dama san ye nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ye malidenw de ye k'an bɛ Mali de kɔnɔ furanjɔrɔ fanga wasabilo kɔnɔ san 2022 in kɛra aw bolo cogo di aw y'a ye cogo jumɛn fɔlɔ ɲininkali diyara n ye mɔgɔ ko n'i bɛ fɛn o fɛn la i bɛ tiɲɛ de fɔ san 2022 a ma nɔgɔya Mali ma a gɛlɛyara gɛlɛya caman yera kɔnɔ sabula an ye san daminɛ ni embargo ye embargo kalo 7 a ma nɔgɔya Mali ma a mana kɛ cogo cogo an ka foli bɛ an ka jamana ɲɛmaaw ye an ka foli bɛ maliyɛnw yɛrɛ ye o hukumu kɔnɔna la n'i y'a ye an sera ka a kun jamana ɲɛmɔgɔw de y'u cɛsiri fɔlɔ yalasa foyi kana maliyɛnw jɛ o wagati in kɔnɔna la o foli b'u ye jamanadenw fɛnɛ k'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sabula a kunu fɛ gɛlɛya kun fɛ nka faso kanu o dusu min kun b'u kɔnɔ a wagati la o de y'a to bɛɛ y'a kun parce que jɔnmaya man di buna adamaden si ye i mana maa koron cogo cogo koron man di maa ye lagosi man di maa ye o de kosɔn an y'a kun donc o foli bɛ yen nɔ gɛlɛya nana kosɛbɛ sigikafɔw la sabula mɔgɔw kun hakilina la transition kan ka taabolo minnu ta ka bɛɛ don a kɔnɔ ka jɔyɔrɔ di bɛɛ ma a kɔnɔ o ma se ka kɛ min kɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ nana sigikafɔw la politiki jɛkulu ni jamana yɛrɛ cɛla la ani société civile jɛkulu dɔw ani jamana cɛla la kuma caman fɔra hukumu kɔnɔ mais anw hakili la jamana ko ti mɔgɔ ko ye wa bɛɛ tɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ jamana kɔnɔ a fɔra de ko ni min bɛ se min baara la ko ka di a sabanan ye min ye fɛnɛ gɛlɛya hukumu kɔnɔna la o ye kabini février kalo tɛmɛlen Ukraine fɛnɛ ani Rusilakaw olu donna kɛlɛ la o de senfɛ maa bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ nanzaraw mɛna ka mana da anw farafinw ɲɛ la ani jamana wɛrɛ siya ninnu o de hukumu kɔnɔna la an y'a dɔn k'a fɔ ko alikama min n'a mugu bina a tɛ bɔ tubabula yɛrɛ a bɛ bɔ Russie la ani Ukraine a fɔra ko plus de 50% de la production mondiale farni kɔni awɔ farni a bɛ bɔ olu de fɛ yen o de senfɛ fɛnɛ an y'a faamu k'a fɔ ko taji tɛ nanzaraw bolo ɲɛmaaw y'a faamu k'a fɔ foyi t'u bolo
u b'a ta Ukraine ni Russie la ani Arabu la ka n'a feere ayiwa anw farafinw ma i komi anw y'u ka mɔgɔ maralenkɔrɔw ye an ka kolonw kun don donc o fɛnɛ gɛlɛya nana k'a ta fɛnɛ hali gaz o fɛnɛ b'o hukumu kɔnɔna la donc gɛlɛya nana an ma n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ anw kun bɛ jɔnmaya dilan anw kun bɛ bolo de la sabula fɛn bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka san yɔrɔ wɛrɛ ka bayɛlɛma k'a kɛ i n'a fɔ a bɛ bɔ nazarala de ka se anw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi ka se anw ma walima États-Unis ka se anw ma walima nazara jamana wɛrɛ ka sɔrɔ ɲɛsi kun t'a la donc o gɛlɛya o kɛra an ma hɛrɛ yɛrɛ parce que o senfɛ an sera k'o dɔn fɛn min ye politique ko taabolo ye ne bɛ se k'a fɔ o hukumu kɔnɔna la nɔgɔya de nana sabula fɛn caman sera ka kɛ an sera k'an ka sariya sɛbɛnw fɛsɛfɛsɛ n'o ye loi électorale ye sariya kalafili sariya donc o fɛsɛfɛsɛra bɛnkan kɛr'o kan hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ hakilina tun tɛ kelen ye nka sariya tɛ se ka bɛɛ hakilina ta sariya ye a bɛ appliquer bɛɛ de la mɔgɔ tɛ bɔ mɔgɔ la sariya ko la donc ni sariya taara ka ban a bɛ appliquer bɛɛ la o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye fɛnɛ fɛn min ye an ka autorité jɛkuluba min ka kan ka sigi kalafili hukumu ka kalata labɛn o fɛnɛ sigira o fɛnɛ nana ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ caman ye nka a sigira fɛnɛ mɔgɔw aw yɛrɛ ye kunu président y'u installé k'u ka baara daminɛ donc olu kɔfɛ a ɛji kelen a jɛkulu kelen bɛ taa sigi an ka togodaw la marabolow fo ka taa se togodaw ma donc o kɛra baara belebele baara min n'a bɛ yɛlɛma ko fɔ baara min n'a bɛ jɛlenya bolomada baara min fɛnɛ n'a bɛ tilennenya bolomada parce que mankan wulila la nka mɔgɔw bɛnna la kɔfɛ donc o gɛlɛyaw tun bɛ yen nɔ nka gɛlɛya fanba an tɛ se ka ɲinɛ o kɔ n'o ye lakanako ye hali bi lakana gɛlɛya bɛ yen nɔ nka tiɲɛ yɛrɛ la caman kɛra an kun bɛ fɛn caman ye fɔlɔ ka fɛn caman mɛn fɔlɔ an ka lakanabaliya ko i n'a fɔ dugukuturu tili voilà donc sisan nɔ caman bɔr'o la i n'a fɔ ka minnu dogo dugu jukɔrɔ caman bɔra la sinon fɔlɔ an kun tɛ sunɔgɔ i n'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw a bɛ mɛn tuma bɛɛ ko dadigi kɛr'u la walima k'u bolila o kuma tɛ yen nɔ tuguni Mali kɔnɔ yan nɔ mais an tɛ se ka ɲinɛ minɛnko fɛnɛ kɔ tiɲɛ yɛrɛ la nafolo donna minɛn na minɛnw yera wa fɛn o fɛn mana san a mana don fɛn o fɛn na a bɛ yira kɛnɛ kan an b'a ye en tout cas anw maliyɛnw b'a ye hali diɲɛmaa dɔw tɛ fɛ k'a ye ka Mali ka taaɲɛ ye k'an ka kelenya ye o la fɛn o fɛn ye an ka armée ye bɛɛ b'a dɔn bi in na u ka musakako hali n'u taɲana o tun bɛ yen fɔlɔ o sariyaw tun taara fɔlɔ nka bi in na a bɛ ka waleya kosɛbɛ hali n'u taɲana musaka min bɛ di denbaya ma u denw bɛ mara cogo min na fo ka taa se majorité ma o bɛɛ fɛsɛfɛsɛlen don ka jɛya bɛɛ ta bɛ ka waleya mankan t'o la tuguni ayiwa mɔgɔw fɛnɛ bɛ ka taa denmisɛnninw bɛ ka taa ka don armée kɔnɔ ka baara d'u ma armée kɔnɔ u k'u cɛsiri faso lakanali la o fɛnɛ bɛ yen nɔ nka foli belebeleba bɛ an ka nafolo maraso yɔrɔ la n'o ye ministère de l'économie et des finances ye parce que wari de bɛ wariko ɲɛnabɔ dɛ parce que ni musaka kun t'an bolo an tun tɛ se ka nin si ɲɛnabɔ sabula aw yɛrɛ y'a ye an ye an ka budget 2023 ani 2022 a y'a ye a bɛ adopté yan tuma min na a bɛ fɔ fɛn min ma ko dɛmɛ min bɛ bɔ kɔ ka kana appui budgétaire ou bien aide au développement o misi kɛra dɔrɔmɛ kelen dɛmɛ fansi kun tɛ yen dɛmɛ fansi kun tɛ yen an yɛrɛ ka musakala donnen de don Mali kɔnɔ yan nɔ o de y'a to an bɛ se k'a fɔ ko yuruguyurugu kɛlɛli résultat yera la
yurugu kɛlɛli tɛ dɔrɔn karisa ye nin kɛ a nɔ minɛna a ye faso ka nafolo daraki a nɔ minɛna an taara n'a ye kiiriso la o dɔrɔn tɛ yurugu fɛnɛ prévention b'a la bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye ɲɛsigi caman bolo dara yalasa caman ka bɔ yurugu ninnu na ministre de l'économie et des finances fɛ modernisation kan ka o caman kɛra ale ka secteur kɔnɔ n'i y'a ye douane bɛ ka résultat bɔ impôt bi ka bɔ nafolo bi ka don domaine bi ka bɔ AMRTP yɔrɔ caman u ka nafolo musakaw bɛ ka yɛlɛ ka sɔrɔ ɲɛmaa bɛɛ y'a ka datugu an ye o kɔrɔ ye mun ye a bɛ ka labaara ka ɲɛ a bɛ ka labaara ka ɲɛ jɛlenya la sinon foyi ma fara importation kan dɛ aw tulo bɛ opérateur économique kulekan na olu fɛnɛ alu tun bɛ taa minɛ ta yɔrɔ minnu na ka na yɔrɔ dɔw tun datuguna an ɲɛ donc dɔ bɔra importation na mais dɔ nana yɛlɛla dɔ yɛlɛla musaka donni kan o n'a ta o ta o kɔrɔ ye mun ye saniya nana baara taabolo la saniya nana yurugu taabolo la donc an bɛ se k'a fɔ yurugu kunbɛnni baara kɛr'o la kosɛbɛ ka tɛmɛ a yɛrɛ kɛlɛli kan donc o fana ye avantage dɔ ye 2022 in kɔnɔna la hali 2021 yɛrɛ o kɔnɔna la fɛn min ye kalansow fana ye tiɲɛ don kalanso bɛɛ ma dayɛlɛ nka minnu sera ka dayɛlɛ kalan bɛ yen ayiwa examenw nana kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ basigi nana a secteur kɔnɔ fɛn min ye grève fana ye an ka foli bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye o yɔrɔ la kosɛbɛ parce que jamana ɲɛmɔgɔw tɛ sɔn k'u impliquer directement sigikafɔ la an ka lafasajɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ voilà an ka fɔ syndicat pour que mɔgɔw ka faamu o ni jamana yɛrɛ cɛla la a bɛ to ministre yɛrɛ kelen bolo ministre dun a tɛ se ka décision ta ni ministre des finances tɛ n'o y'a sɔrɔ nafoloko b'a la a tɛ se ka décision ta ni jamana ɲɛmaa yɛrɛ tɛ n'o ye walima a ka premier ministre donc jamana ɲɛmaa an ka foli belebele b'a ye o yɔrɔ la sabula a sɔnna ka fɛn minnu kɛ ka ministère bilasira k'u jukɔrɔma don sigikafɔ la ka an ka syndicats n'u hakili yira ɲɔgɔn na yalasa basigi bɛna fɛnɛ secteur social kɔnɔ an ka foli bɛ yen bɛɛ ɲɛ b'a la a mana gɛlɛya cogo cogo ɲɛ bi sɔrɔ a la u bɛɛ de b'u impliquer a la fɛn min ye fɛnɛ an ka syndicats ye foli belebeleba b'u ye fɛnɛ sabula u ka lafaamuyali nɔgɔyara u hakili bɛ jamana taabolo la bi in na jamana bɛ minɛ min kɔnɔ bi gɛlɛya kɔnɔ u hakili b'o la donc u fɛnɛ sɔnna ka transition in danda yalasa jamana bɛ se ka basigi an bɛ se ka élection kɛ cogo min na an ka segin ordre constitutionnel ma ni mɔgɔw b'a fɔ ko bɛɛ fanga dɔ b'a fɔ ka tɛ fɔ ten nka bɛnkan fanga o fɛnɛ bɛ yen o ni bɛɛ fanga tɛ kelen ye ne kɔni bolo bɛɛ fanga de don sabula bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la bɛɛ niyɔrɔ b'a la bɛɛ ka hakɛ b'a la donc ne kɔni bolo fɛn caman kɛra agriculture fɛnɛ sɛnɛ kuma caman fɔra engrais ko in na nka n'i y'a ye engrais fɛnɛ kuma cayara la taabolo de falenna taabolo falenna mun na an ka engrais chimique o u tun b'o de utiliser jatigɛ wale kɛbaga mɔgɔ ninnu an ka engrais chimique de utiliser ka forobaranin dilan a la k'a kɛ bombe ye k'a don dugu jukɔrɔ k'a bila an ka kɛlɛkɛcɛw ɲɛ ani jamanadenw ɲɛ donc o nana ni kɔlɔlɔ caman ye ni caman bɔnɛna la o de kosɔn gouvernement fɛnɛ ye décision ta k'a fɔ ko ɲinan san n'o ye 2022 engrais chimique dɔ ka bɔ a la a fanba ka kɛ engrais organique ye n'o y'an ka nɔgɔ ye farafin nɔgɔ o de kosɔn siga nana mɔgɔw la nka a ma kɛ tiɲɛni y'an bolo aw yɛrɛ tulo bɛ kuma caman na production ko la donc a ma kɛ tiɲɛni y'an bolo mais
fanga fɛ de don ɲɔgɔn na yalasa jamana bɛ se ka marché cogo min na n'o y'a sɔrɔ lakana jamana ka lakana bɛ nin engrais in de bolo engrais a man tɛ ka don Mali kɔnɔ tugun walima hali n'a bɛ don a ka kɛ jateminɛ kɔnɔ o de kosɔn u ye engrais sugu yɛlɛma mais o kɔrɔ tɛ ko engrais kolon don walima fɛn min don fɛnɛ sɛnɛ tɛna na ɲina an kɔni m'a mɛn fɔlɔ ko sɛnɛ bɛna ɲɛɲini foli belebeleba a bɛ gouvernement fɛnɛ ani jamana ɲɛmɔgɔ sabula u ye décision ta tuguni ɲina k'a fɔ ko an ka sɛnɛkɛfɛnw a kana bɔ Mali da fɛ yalasa Mali dunkafa bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogo min na a kana bɔ Mali da fɛ donc o fɛnɛ ye décision belebeleba ye min bɛ na ni basigi ye bɛɛ y'a dɔn salon nin fɛnw caman kunkɔrɔ gɛlɛya nana hali dunkafa la nasɔngɔ ko aw yɛrɛ ye kuma caman mɛn tulu malo ɲɔ fɛn caman nka a b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ ni essence kɔni gɛlɛyara gaz mana gɛlɛya bɛ se nin bɛɛ ma o ye wajibi ye donc ne bɛ se ka nin fɔ k'i ka ɲininkali tɔw ma n'Ala sɔnna ma ayiwa an bɛ segin ka na Furanjɛrɛ fanga wasabulon yɛrɛ kɔnɔ ni o ye CNT CNT dama tɛ foroba cakɛda walikili fanga bondaw an bɛ musaka ko la nka jateminɛw nana bɔ a kan ka fɔ dɔ fɛnɛ farala Furanjɛrɛ fanga wasabulon CNT ma hakɛ ka kɔsa in na ni dɔ farala ma hakɛ kan an b'a jigiya k'a fɔ dɔ fɛnɛ bɛ fara musaka hakɛ kan nka an y'a mɛn fana k'a fɔ malidenw ka sigiba Assise nationale de la refondation k'o de y'a laɲini ko dɔ ka fara CNT wasadenw hakɛ kan bɛɛ kɔni n'i ka faamu cogo don nka ba bɛ maa la o bolo jamana bɛ cogo min na musaka kan ka nɔgɔya bɛ se ka mun fɔ o la n bɛ min f'i ye hali bi Ala ka bɛɛ sɔn hakili ɲuman na c'est pas parce que ne bɛ CNT kɔnɔ dɛ ne ye ministériya kɛ ka tɛmɛ donc n bɛ fɛn caman dɔn jamana ko in na mɔgɔw bɛ k'u focaliser CNT kan CNT kelen tɛ institution ye musaka bɛ ka di bɛɛ ma nka i bɛ CNT de ta mɛn fɛn min ye Assise nationale ye effectivement depuis fanga dafiri la politiki jɛkulu ko bɛnkan tɛ yen nɔ bɛɛ t'i yɛrɛ ye fanga kɔnɔ o ye mun ye olu bolo transition kɔnɔ ne yɛrɛ ye politiki mɔgɔ ye ni ko politiki mɔgɔ n bɛ parti politiki dɔ la bɛɛ kan ka ye transition kɔnɔ bɛɛ kan ka ye transition kɔnɔ masurunya la bɛɛ kan ka jɔyɔrɔ sɔrɔ transition kɔnɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jɔyɔrɔ ko de kɛlɛ caman kɛra n'i y'a ye CEDEAO ɲɛma an ka jamana y'a gɛn ka bɔ yan ale ni politiki mɔgɔ jɛkulu ɲɛma dɔw tun de bɛ ɲɔgɔn bolo ka sigi ka fɔ kɛ yɔrɔ dɔw la nin ko taabolo kan sariya kɔnɔ a man kan nka an ka ɲɛmɔgɔw ma ban mɛ bɛɛ tɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ mɛ bɛɛ kɔni bɛ se ka i fasa fili faso jɔliko la Furanjɛrɛ fanga dɛmɛni na bɛɛ a nafa bɛ bɛɛ de kan i bɛ hakɛ to n'i y'a ye jɔnkuna réussira transition dɔ in na bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka taa nka o bɛ nana f'i ye fɛnɛ ko bɛɛ donna effectivement n'i ye jɔnkuna ka gouvernement ninnu lajɛ bɛɛ de donna pratiquement bɛɛ URD mɔgɔw tun b'a la RDA mɔgɔw tun b'a la RPM mɔgɔw tun b'a la parti politique caman CODEM mɔgɔw a caman i y'a faamu nka o wagati ni sisan tɛ kelen ye parce que sisan mun nana ni gɛlɛya ye politique mɔgɔw yɛrɛ ka kɛwale o de bɛ ka kɛlɛ mun nana ni fanga dafirili ye élection ko de nana ni fanga dafirili ye wagatiw tɛ kelen ye n'a bɛ fɔ ko contexte Assise nationale kun nana kɛ fɛn min fɔra Assise nationale la o fɛn kelen kun de fɔra dialogue national inclusif la DNI sauf que transition kun tɛ yen danfara kɛra min ye dɔrɔn transition kun tɛ yen transition kun tɛ yen donc sisan transition ko la o hakilina de bɛ politiki mɔgɔw bɛɛ la politiki jɛkulu bɛɛ la fo bɛɛ ka yɔrɔnin dɔ de sɔrɔ k'i labɛn fanga kama parce que an degelen b'o de la
ka politiki kɛ ni jamana ka dɛmɛ ye ni n ko dɛmɛ a bɛ se ka kɛ direct ye a bɛ se ka kɛ indirect ye parce que n'i ka mɔgɔ bɛ sigiyɔrɔ dɔ la donc hali ka jamana mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ k'a b'o jɔyɔrɔ in na bɛɛ bɛ fanga dɔ di aw ma jɔyɔrɔ de ma n kan tɛ nafoloko yɛrɛ n t'a dɔn n'i ye n faamu a faamunen don donc bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini de sisan parce que an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye parti politique ninnu n b'a f'i ye tuguni ne yɛrɛ ye RDA ka UMRDA mɔgɔ ye ne ye UMRDA mɔgɔ ye n'i y'a ye démocratie in ma ɲɛ démocratie in ma faamuya politique secteur de kɔnɔ sinon subvention ko n'i y'a ye parti fɛn o fɛn yiriwala a bɛ yiriwala n'o de ye aide au parti politique i b'a lajɛ dɔw b'a sɔrɔ fo presque 1 milliard an y'o ye kɔsa in na 800 millions donc i bɛ politiki kɛ n'o ye jamana ka nafolo de don a dikun ɲɛ de i ka jamanadenw kunnafoni démocratie ko la u k'u ka hakɛw dɔn i k'i ka militants kunnafoni démocratie ko la u k'u ka hakɛw dɔn k'u former élection kan ka kɛ cogo min na élection sariya ye min ye k'u ladɔnniya o la parti politique kan ka ɲɛnɛmaya cogo min na a dan ye yɔrɔ min ye o fɛnɛ nka anw t'o baara kɛ nka san o san a bɛ di an ma an bɛ fanga ta sisan n bɛ se k'a fɔ n ko bɛnkan fanga o ye consensus de ye ne bolo démocratie ye bɛɛ jɛ fanga de ye a ye min fɔ bɛnkan fanga o de ye consensus ye depuis démocratie daminɛna fo sisan consensus de ye Mali gérer o ye ne hakilina ye dɛ bɛɛ ka sɔrɔ kun b'a la donc assise nalen o kuma kelen kun de bɛ yen fo bɛɛ k'i yɛrɛ y'a la donc a fɔra sisan nɔ ko i komi an kun bɛ fɛ basigi ka na caman tɛ fanga bɛ fɛ basigi ka na mɔgɔw b'a la k'u t'u yɛrɛ y'a la a fɔra ko ka gouvernement fɛnɛ dayɛlɛ dɔw ka don sinon a kun fɔra ko gouvernement tɛ tɛmɛ 25 mɔgɔ 25 o hakilina kelen kɔnɔna la a fɔra ko ka CNT fɛnɛ dayɛlɛ mɔgɔw ka don bon dɔw ko non k'a ma fɔ assise la k'a fɔra ko ka CNT ci de ko ka segin a kan ko CNT ka ci pourquoi CNT bɛ ci ka segin a kan président gouvernement sigira cogo min na CNT sigira ten hakilina jiginna n'i ye institution ta k'a lajɛ coup d'état kɛlen président kun de t'an bolo gouvernement kun t'an bolo assemblée kun cira chef de la transition olu organe saba de sigi kelen bɛ se ka ci ka tɔw to ye cogo donc ne bolo o ye faamuyalibaliya ye filanan fana ye min ye a fɔra ko k'a dayɛlɛ a fɔra ani ka segin CNT kan olu tɛ kuma kelen i seginna kan o i ma segin a kan o a fɔra ko ka a yɛlɛ fo 147 i n'a fɔ assemblée kun bɛ cogo min na donc ne bolo o tɛ débat ye quoi c'est un faux débat pour moi parce que anw seginna CNT kan o an kun b'an segin a kan a kun bɛ kɛ 147 ye nin sen donc 26 nin CNT ma 26 inventé koyi a kun bɛ kɛta kun do ka ban kɛta kun do ka ban a fɔra ko ka dayɛlɛ de ko mais a kana tɛmɛ assemblée hakɛ kan o fɔra salle kɔnɔ maintenant CNT cili ka segin a kan walima a cibaliya ka segin a kan o ni o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la 447 kelen de kɔni kun bɛ yen kelen kun de bɛ yen o de kun bɛ na donc o tɛ CNT ka faute ye 26 in a ma bɔ CNT da kɔnɔ koyi an ma sɛbɛn sariya kɔ donc président de la transition a kun bɛ ka assise fo sisan bɛnkan minnu bɛ assise nationale ka sɛbɛn kɔnɔ a bɛ k'olu dévoiler donc 26 in nakun filɛ nin ye da kelen minnu bɛ k'a fɔ ko a kɛkun kun tɛ ko gɛlɛya bɛ u b'a fɔ tuma min na o y'a sɔrɔ an tɛ nin gɛlɛya kɔnɔ a kɛra décembre kalo de kɔnɔ fin décembre an donna janvier kɔnɔ dɔrɔn le 9 janvier embargo nana ɲama ka don donc an bɛ se k'a fɔ ɲɛsigibaliya ko de kun don tuguni donc président ye dayɛlɛ lettre cira parti politique bɛɛ ma walima regroupement bɛɛ k'i ka mɔgɔ sugandi ka na dɔw banna i n'a fɔ siɲɛ fɔlɔ la cogo min na
président bandaw y'a kɛ cogo min na dɔw kun banna u ti don u jɔr'u ka hakɛ la walima ne t'a dɔn min kɔni don mais n'aw banna a y'a kɛ ala kama a k'aw da de parce que i bɛ sɔn de ni fɛn o fɛn diya i bɛ n'o fɔ kɛnɛ kan nka n banna fɛn o fɛn mana di aw ma aw bɛ jɔ o la an banna donc a b'aw da de an ni mankun de ka kan. La politique de la chaise vide. Voilà n'a y'o kɛ dɔrɔn aw ni mankun de ka kan a bɛ continuer n'o ye mais o kɔfɛ ka na fɔ ko CNT musaka anw t'o kuma la chiffre bɛ yen nɔ a bɛ ministère de l'économie et des finances olu ka site kan a yirala k'a fɔ adoption na yan nɔ ko fɛn o fɛn fɔra tiɲɛ tɛ hali minnu yɛrɛ tun y'a fɔ fɛnɛ ko a bɛ ta olu yɛrɛ bolo kɔrɔta ka adopter o yera kɛnɛ kan donc Mali kɔnɔ yan mɔgɔw ka fɔta an'u ka kɛtaw tuma dɔw la kelenw tɛ mais jamana ko de don an bɛ démocratie de kɔnɔ an bɛ liberté d'expression de kɔnɔ vraiment an b'o respecter CNT ka musaka fɛnɛ u b'a fɔ oui on nous compare ou b'an comparer an dafɛ jamana dɔw la misalila an dafɛ jamana dɔ kɔnɔ a fɔra ko olu ka ministre gouvernement ma k'u jɛn'u ka sara tilancɛ kɔnɔ tilancɛ kɔ novembre kalo dɔ kɔnɔ o kɛra novembre kalo dɔrɔn de la mais olu ka ministre saralen don siɲɛ 2 ni tila ka tɛmɛ Mali ministre kan mais n'u nana n'o ŋaniya ye u ni foli ka kan jamana wɛrɛ ka décision de don anw man kan tɛ ka an da don o kuma la mais comme j'ai dit Mali kɔnɔ yan liberté d'expression n'an ye acquis kelen min sɔrɔ nafa kelen min sɔrɔ démocratie la n'a bɛ ka kɛ an bolo tiɲɛni ye o ye liberté d'expression ye ni min ye min diya o b'o fɔ k'a sɔrɔ daluya t'a bolo o y'o ye sinon anw ka président a ye min kɛ gouvernement bɛ ka min kɛ a ma se fɔlɔ o mais n'a fɔra ko réduire le train de vie de l'État ka dɔ bɔ État ka musaka la sara tɛ foyi ye ka dɔɔni bɔ karisa ka sara la de o tɛ foyi ye o jɔyɔrɔ kɔrɔ i b'a lajɛ de dépense fanba ka ca secteur minnu kɔnɔ ni nafa t'u la k'o datugu a bɛ fɔ de ma ko économie d'échelle o jɔyɔrɔ ka bon ni sarako o jɔyɔrɔ ka bon ni sarako ninnu ye i n'a fɔ u bɛ ka décision minnu ta mobili kow la i n'a fɔ u ye décision ta téléphone ko la cogo min na o n'a ɲɔgɔnna ninnu i n'a fɔ u ye décision ta k'a fɔ ko alimentation ko a tɛ yen tuguni o n'a ɲɔgɔnna ninnu donc o b'a to jamana bɛ musaka caman centrale d'achat ko kuma fɔra jamana mago bɛ mobili hakɛ min na a bɛɛ ka san et ministère des finances de b'a commande passer donc o bɛ dɔ bɔ yuruku ni pour que mobiliw yɛrɛ ka se ka harmoniser o tun ye premier ministre Modibo Keïta hakilina ye ministre ka mobili ka kɛ kelen ye u ka voiture de domicile ka kɛ modèle kelen ye secrétaire généraux kan ka don mobili min kɔnɔ Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan a bɛɛ ka kɛ kelen ye u ka se ka buguna tigɛ conseil technique u ka se ka buguna tigɛ les véhicules de mission olu bɛ taa jɔ déjà BE la ministère des finances la ni mission bɛ min bolo n'i ka ordre de mission nana mobili dɔ bɛ bila i ka disposition na ka taa pour que ka dɔ bɔ musaka la a bɛ fɔ de ma ko économie d'échelle o tun y'ale hakilina ye la rationalisation des ressources ka dɔ bɔ musaka la i n'a fɔ sisan nɔ i b'a ye structure caman bɛ yen sisan u ka baaraw dorogolen don ɲɔgɔn kɔnɔ peut-être même que dɔw bɛ baara kelen kɛ donc le ministre Ibrahim Ikasa Maïga o y'ale ka baara ye la rationalisation des structures de l'État pour que ka dɔ bɔ minnu ka baaraw ye kelen ka dɔ bɔ o structure ninnu na walima k'u fara ɲɔgɔn kan mais o baara fana tun daminɛna Ibrahim Boubacar Keïta tile la o de kosɔn par exemple a kun fɔlɔ kɛra min ye o ye toutes les structures de recherche en santé publique olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ INSP ye y'a dɔn fɔlɔ INSP tun bɛ yen structure wɛrɛw tun bɛ yen sisan nɔ a bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka na kɛ kelen ye pour que dɔ ka bɔ musakaw la baara ka se ka
taɲɛ quoi efficacité donc k'a yirila k'a fɔ fɛn min ye CNT musakako ye bon anw tɛmɛn'o yɔrɔ kan fɛn min ye fɛnɛ vraiment 147 ko ni 26 yɛlɛla kan anw ma décret sɛbɛn ka mɔgɔ si ma CNT ma décret sɛbɛn mɔgɔ si ma parti politique si ma k'a fɔ ko na n'i ka liste ye c'est le président de la transition wa a tun bɛ ka assise nationale fɛnɛ résolution de waleya fɛn min b'a kɔnɔ donc minnu b'a fɔ ko fili yera la bon olu bɛ k'a fɔ ko fili yera président de yɔrɔ la mais sɛbɛn bɛ yan nɔ bɛɛ bɛ se k'a kalan mais comme je vous ai dit an bɛ bɛɛjɛ fanga de kɔnɔna la an bɛ démocratie kɔnɔ mɔgɔw ka hakɛ a kɛra kuma yɔrɔ a kɛra jɛkulu jɔliw yɔrɔ vraiment an bɛ démocratie de kɔnɔ mais a ka kan n'an bɛ fɛ jamana ka taa ɲɛ mɔgɔ ka kuma fɔ kuma minnu daluya b'u bolo. An y'a faamu an ka kuma fɛnɛ dafara ka bɛn ni nin yɔrɔ in ye sanga min kun bɛ an bolo o korona an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ye an bisimila a diyara n ye n b'a dɔn k'a fɔ sigi wɛrɛ an bɛ sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ hali bi Mali jɔko kuma na. Ni Ala sɔnn'a ma. I jara. Maraba. Chéri Fila TV filɛ bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani Madame Jara Raki Talla de kun bɛ ɲɔgɔn bolo Madame Jara Raki Talla min kɛra minisiri ye Mali jamana kɔnɔ minisiri min ɲɛsinnen kun don forobacakow ma ni ka laban ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmayaso ni fangabondaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnyaw ma Elhaji Ibrahima Boubacar Keïta Ala ma hinɛna a la o ka fanga kɔnɔ furanjɔrɔ fanga wasabulon kɔnɔ CNT o den do wasa den do wa an bɛ se k'a fɔ fana jamana n k'a fɔ furanjɔrɔ fanga ɲɛma dangan duurunan do furanjɔrɔ fanga wasabulon ɲɛma dangan duurunan do ni o ye 5e vice présidente ye bi an ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya kun bɛ ka tali kɛ fɛn min kan o ye Mali yɛrɛ kunkanko ye Mali jɔkanw fɛn minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ Mali ye fɛn minnu ye sango kana se sankura in ma ani CNT yɛrɛ kunkanko k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ k'aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin an ma a k'an bɛ interview la semaine na dɔgɔkun sigi dɔgɔkun baro wɛrɛ kɛnɛ kan ni Ala ka diɲɛ ye.